Mali dɔnkilidalaba Tumani Jabate min fatula Bamako a san 58 sudon kɛra nin sibiri in na Amdalayi Kabodon na. Bangebaaw, teriw ani dɔnbagaw ye tasibila k'a ye. Jelikɔrɔbaw caman tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ Burama Sumani ani Sulemani Tunkara Dj Solo. À la première nouvelle, je suis resté sans mots. Ne kelen ka kibaruya sɔrɔ ma se ka da cogo si nka n'i sɔnna nali ma i tɛ se ka ban taali ma mais an kun sigilen tɛ ni nin wagati bana kɔni sera a la. Et ce fut la volonté de Dieu aussi. Tumani ɲɛ baden ye n cousin don anw ye musomanden ye kita Tumani ɲɛ cɛmanden a ɲ'o di a ɲɔgɔn bolo an ka tila ne bɛ guitare fɔ Tumani bɛ kɔra fɔ an ye sumusigiw kɛ Bamakɔ yan. Donc ne Tumani ka donna ban sera ne kan kɛ y'a kɛnɛ kan. Tumani ka saya kɛra farali gɛlɛn ye a dɔnbagaw ma. Bɛɛ ye duwawu dɔn k'a ye. Malik Dramé ale ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye ani Tumani ka l'école terikɛ. Mamadu Tuntun Jabate ale ye Tumani balimakɛ denkɛ dɔ ye. Ala ka hinɛ ni artistes bɛɛ la. A kɔni ka basi foyi ma se ne ma. Il est musicien, je suis comédien. An ɲɔgɔn sɔrɔ ina la kama mɔgɔ t'an dɔn fo mɔgɔw kana an dɔn bi. Bon bi ale ka turu ye a bɛ se ka kɛ ne ta ye sini kuma a bɛ se ka kɛ ta ye. O bana an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la. Ala ka yafa a ma ka dayɔrɔ sumaya ka aljanna firdausi k'a dayɔrɔ laban ye. Franchement c'est un bon musulman a kɛra a yɛrɛ fɛ a kɛra Mali fɛ a kɛra walidenw fɛ a yɛrɛ ka ɲi a denw fana ka ɲi. Faut pas mentir, toute sa famille est bien donc Ala mana min kɛ o de ka ɲi. Donc Mali transition gouvernement ministre min ɲɛsinnen lo Donko ni Seko Andoli Kuli Gindo ale tun b'a kɛnɛ kan. Mokhtar Bari VOA Bambara ka tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Toujours in Maryland or what? Where are you still now? In Maryland or DC? Where? I know you are everywhere. Anyway, good luck, bro. Make a video do you you driving or sitting in the bus and or in the venue at the concert hall. So it's great. On est fiers de toi. On est fiers de ce que tu fais. We are proud of you, bro. Personally, I'm proud of you. You're really good man. And great musicians, So keep moving. Don't give up. Never give up. Never give up.